ngalon di se ga tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ga tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ga tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la namara shikolo mawe tinya wele la fala ka chideme tinya wele la saraga jubu bomori tinya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبارين شريف لا تي في لا جبغو مالكو كان فوليني ولا يماندو وي أوديتي أو من سولانو شريف لا تي في لا وقتي بلا دلينا بي أغا وجلي كنه أمي بماكو يورو جامبوغولا أنكرا مغو إلاجي شاقي ممادو كوناتي أنيغا فراغا kalandew na kanubagaw kan bela jelen farla nyonga ka wajuli kene belebele sigi ka sani arajaba kalo o juma shu folay an karamogo ba fanye ni shu belebele ne konnala ala kira kishin ne mabe anaso dingo sanmoye ale ba garsela la ka benin do nyogona do dima o hukum konnala wajuli nshere ala anga karamogo ba chaman fe ani maba wero bare nu do na ne alqur'ane sanu man kalale qur'ane kalam banin ko fe an balmake ale foli ka ni shere ali femi sorala aka shere ali nuna anga je anga nyama fait mais jama fon fon bi anon be befu be fuli bla fono sababu ya miese na ko ya jaraye nje nyondo ay nyon soro plan karana bi san kelembo ne depuis 2012 me feka konate nyana net ya ne be douanzadi arajo suguri kuna dal ani abatoka do fonyo ye bi batman ga ko ina fo ano bi baroke والله الله خلاص مسوني لا والله اي صلي دوري فو سيغا اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب والدوائها وعافية الابدان والشفائها ونور الصر والدحاد وقوت رواح وقزيان وعلى اله وصحبه وسلم الله اكبر mo sit ite sole na faro ni fika doala no ti ta do men wallahi me musolo to mangene hepatite foi de bal wallahi ay wonde ke ga frage ne insigi yani lazarani yani silfara lazarache ako aya fo madil ka kima ke chien ke meduru ka disigi nyefe ka fie wallahi Allah ben kala la mesuna yen tilala la wati min ya fie siya saba kadi musuma ayami anana akoma ko fendo tigara ka babu abena ala de krate wa soro ko no ka bana abi palo fobi o temelen ko fe ka boy an karamogo o Sajul Fadil Sheikh Mamadou Konate ale yara min ko in sababu ye ay folike bela jelena femi sorla akalla selula anga je anga nyama do fe alafu ka barkada ka ala walil mando ka soli chaya ala kira ka sallallahu alaihi wasallam ala nu sojale do ko sebe ala kira nu sojale do ala kanu jong fana nu sojale do anga jamana kono nganga ke kuroy ala jaba kalo alam safolo ala jaba kalo alam safolo ana juma shu folo ni kene mbisigi ni ala kira bunya de boy ti woshi kene mfana ka fo kira kan baka ala jaba kalo ala msa folo ana juma shu folo kira baka tigara odela kabna lansara no yini watini yesisa ala ko jibrila ma ko aka ta fo janime maliki ko aka janime dasoko ko timito ka fo aljine iri duwanu ye ko ka aljine pari jibrila ko ala ma ko jenguli sirawa ala ko jenguli mase men yi jeda chemi kanu kama abina sabati abate bela shuina o kuma kire ifne de kire neme kire manka
kira ba man ka gatige fiu ka toro do soro diɲɛ kɔnɔ surtout janɛmɛ hakili ti danga kɔrɔ bi sɛ ko ye jateminɛ ko de a y'a lajɛ ne Konate dan bɛ Ala de la n dan bɛ Ala wele de la mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko furabulu binna ji la bi nka tolila bi o ti kɛ furabulu bɛ bin ji la don min a ti toli o don nka kɔni bi toli a ye da Ala la wa dɔn ko Ala b'i fɛ fana o kɔrɔ ye di bloki min minɛ ka na ni ne t'a fɛ n b'a bɔ ka fili parce que n t'a fɛ ni Ala t'i fɛ e bɛ taa min n'i ko janɛmɛ a y'o da i bɛ samara 7 jukɔrɔ i bɛ taama dugufara 7 sanfɛ ni Ala t'i fɛ a b'i ban yɔrɔnin kelen de o tuma Ala bi an bɛɛ fɛ o tuma n'a gwana an ka Ala wele Ala min sɔnna bi ɲɔgɔndonya dɔ fɛ ka janɛmɛ da sɔgɔ ko parce que ko hinɛ nabi ɲuman ba bɛna garijɛgɛ a la Ala an y'a ɲini fɛ an ka jamana ti janɛmɛ ye sa nka degun b'a kɔnɔ kun min y'a to n'i sera ka janɛmɛ da sɔgɔ k'o de ye tɔɔrɔ ye o de ye bɔnɛ ye o de ye halaki ye degun de b'o kɔnɔ ko parce que kira ba bɛna garijɛgɛ Ala an ye jamana in d'i ma Mali jamana ani AES jamana bɛɛ i ye janɛmɛ da sɔgɔ kira ba garijɛgɛli la cogo min na Ala i ka tɔɔrɔ bɛɛ da sɔgɔ anw ye ten Ala kira kosɔn hali ni Ala m'a kɛ anw kama a k'a kɛ kira kama kira min kabini ba garijɛgɛra kira ba ma tɛmɛ kabakuru si la fɔ Ala ka da di kabakuru ninnu bɛɛ ma ni a tɛmɛna jirisun na Ala bɛ da di jiri ma o tuma kira ko anw t'a dɔn Ala de b'a dɔn nka Ala ye valeur fitinin min jira an na an b'a dɔn hali ni Ala ma fɛn kɛ anw kama wallahi a b'a kɛ Ala kira kosɔn kira min n'a ye diɲɛ da kanu kama nabi rahmati an y'o de ta o tɔgɔ de tun ka di Ala kira ye ka tɛmɛ o sɔli de tun ka di kira ye ka tɛmɛ sɔli caman kan parce que mankutu dɔ bɛ yen dɔ ka fisa dɔ ye n'i ko dɔ ma ko waraba nana sa mɔgɔw b'a dɔn cɛfarin don cɛfarinya dun tɛ na sumaya kan o bɛ na kalaya de kan n'i ko dɔ ma ko hinɛ masa nana sa mɔgɔw b'a dɔn hinɛ ka ɲi bon Ala kira tun ye hinɛ nabi ɲuman de o de la sɔli min wurudila sisan n'i ye sɔli kɛ siɲɛ 1 Ala b'a kɛ i ka siɲɛ 10 a miliyo caman de kɛra sisan a miliyo camanba de kɛra sisan ka tila k'a jira Ala la a ye janɛmɛ da sɔgɔ cogo min na Ala a kɛ Ala kira kosɔn kira tɔgɔ de bɛ anw da Ala anw sɔlila i ka kira de ka sisan a kɛra hakɛ min na e de b'a dɔn Ala ye janɛmɛ da sɔgɔ cogo min na anw ka jamana ninnu tɔɔrɔw ban ten muso cɛ bi bɔ k'a bɛ taa ci la i b'a mɛn dɔrɔn ko cɛ fagara yatimɛdenw bi fan bɛɛ fɛ gɛlɛya bi fan bɛɛ fɛ nka Ala hali n'i ma kɛ anw kama a k'i ka kira kosɔn i k'an ka jamana tɔɔrɔ ban alijinɛ min dayɛlɛra ko Ala kira Muhamadu ba bɛna garijɛgɛ Ala anw ka jamana hɛrɛ dayɛlɛ an ye Ala kira kosɔn sigi kun ye nin ye Ala yɛrɛ ɲɛ b'a la jɔnw bɔra yɔrɔ min na ka na bɔra yɔrɔ janw na u bɔra yɔrɔ suruw na kira mankutu de fɔra o de ye mɔgɔw sera ni Ala sɔnna ka fɛn kɛ kira kosɔn kabini a ma bange Ala kira bangera fa fatura anw ye kira bonya jira i la a kɛra kira kosɔn an ka jamana k'u basigi n'an bɔra ye kɔrɔbɔrɔkɛ ye min fɔ a ye sɔli min fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdad wa shifaiha wa nurul absar wa diyaiha sɔli n yɛrɛ fari tumanden na n ye n ka fayida di n ye nafa 3 sɔrɔ a la i ta ɲɛ 3nan ye o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Elhaji Siyagina Jawara ale ye bilasirali kɛ kɛnɛ kan fɛn min sɔrɔla a ka bilasiralikan ninnu na an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ wagati sera kuma jan tɛ yen tuguni an bɛ Ala de fo ka Ala waleɲuman dɔn
k'a barikada ala min sɔnna ka anw sigi nin kɛnɛ belebele in kan bi wulada in na bi wula san kɔnɔ a ɲɔgɔn man ca o de kosɔn an ko ala ma ani ce ka tila k'a ɲini a fɛ a ka san wɛrɛ ta yira an na sijan ni kɛnɛya kɔnɔ o kɔfɛ maa min kɛra sababu ye k'an fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in k'an ɲa n'o ye Sheikh Mamadu Konate ye k'a fo ka duwawu kɛ a ye ala ka si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'a di ani a ma anw tɛ siga fiyewu k'a fɔ ala ye barika di a ma a bɔtuma sera kɛnɛ ma sisan a y'a dɔn ko ne bi yan a ma sɔn ka fugula don a kunna o de la a ye fugula bɔ k'i sigi fugula t'a kunna bonya de don ka ɲɛsin ne ma donc o la ala bi sɔn ka cɛw di a ma ka musow d'a ma minnu bɛ fugula bɔ a fana ye nin ye wajibi de ye ne ni Konate ka nin baden teriya ale bɛ ka fɛn dɔ yira kalandenw na ne bɛ ka fɛn dɔ yira karamɔgɔw la ne bɛ ka min yira karamɔgɔw la o de ye karamɔgɔ n'i ye kalanden kalan kabini a ka dɔgɔ ni ala ye dayɛlɛli k'a ye i kana k'a ma ɲɛngo ye i kana k'a ma hasiri ye i kana juguya a dɛmɛ a ka se ka san sɔrɔ a fa b'a di a don min na a ko Sɛkina Jawara n b'a fɛ a ka k'i ɲɔgɔn ye n ko a fa ma n ko ala kana kɛ ne ɲɔgɔn ye i tɛ ne laban dɔn mais ala k'a tɛmɛ ne na fo ala ka fɛn wɔ i la fɛn min ka fisa i yɛrɛ ye donc an b'o kɛnɛ de kan bi mɔgɔ minnu nana kɛnɛ kan ka na nin seereya mɛlɛkɛw kɛlen bɛ k'an bɛɛ lajɛ sisan nin wagati in na ni fitiri salila 20 heures wagati sankɔlɔ bɛ ci ka taa larusi la ka taa kursi la ka taa sidra muntaha ala b'a ka masaya jigi ka na diɲɛ sanfara fɔlɔ la o bɛ kɛ su in na 20 heures wagati o de ye duwawu jaabi wagati ye a ye wurudi min kɛ bi allahumma salli ala nabiyyi rahma allahumma salli ala nabiyyi rahma nin y'a kɛ don ye nin y'a kɛ wagati ye su in de y'a kɛ don fana ye su in de y'a kɛ su fana ye munna allahumma salli ala nabiyyi rahma ni ala yɛrɛ ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina a bɛɛ lajɛlen bɛ bi su in de bolo i b'a dɔn o ye min ye wa e m'a ye i ma bɔ k'a fɔ sisan nɔ ko alakira sabatira an b'a Aminatu denso kɔnɔ ka bɛn su in na de ma kalo jumɛn don rajab o rajaba min filɛ rawu min b'a kɔnɔ o de ye rahma ye hinɛ arahma hinɛ rajab ra min bɛ yen o de ye hinɛ ye o de ye rahma ye o de ye nabiyu rahma ye o ra in dɛ baara in bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ donc maa si tɛ to kɛnɛ kan yan bi ni ala tɛ min mago dilan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi sigi kunba o ye ka duwawu kɛ jamana ye ani ka jamana kɔnɔsuma k'a basigi janfa min sirilen b'an ka jamana in kɔnɔ a fanga ka bon dɛ nka bi ni duwawu ni ala sɔnn'a ma a janfa bɛ wuli a danfa bɛ tiɲɛ gɛlɛya min b'an kan ni ala sɔnna a gɛlɛya bɛ wuli a bɛ wuli ni sariti min ye min sunnen don o min ma sun o ni suntigɛ waati sera aw bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya siri n'a bɛna sun tigɛ aw k'a fɔ ala anw sunna e ala ye an bɛna an sun tigɛ e ala ye a kɛ nabi ɲuman muhamadu kama ala i k'an ka jamana basigi k'a kolo suma k'i sun tigɛ ni a ye ni ala sɔnna na jamana in bɛ sumaya nin ye a gundo fanba ye
ma sikana ɲinɛ nin kɔ minnu tulo bɛ an na minnu ɲɛ bɛ an na minnu t'an ka jamana kɔnɔ n'u bɛ jamana kɔ kan a bɛɛ lajɛlen k'a kɛ parce que bi ye sun dɔ ye kelen parce que n y'a fɔ a ye n ko alakira ko sallallahu alayhi wa sallam man sama awwalu khamisin min rajab kana ala allahi haqqan an yadkhulahu aljanna ni maa min ye arajaba kalo alamisa fɔlɔ sɔrɔ k'a sun a kɛra ala ka wajibi ye a k'o tigi don a ka arijinɛ kɔnɔ minnu sunnen dɔ bi a diyara i bɛ don arijinɛ kɔnɔ a ma diya i bɛ don arijinɛ kɔnɔ ala kɛra de y'o fɔ sallallahu alayhi wa sallam nin ye wajibi de ye donc o la duwawu de labɛnnen don duwawu kunfɔlɔ bɛna kɛ filanan min bɛna kɛ o bɛ kɛ 20 wagati o ye sanfara 7 ci wagati ye ni ala n'a ka masaya bɛ na diɲɛ sanfara fɔlɔ la donc ne b'a fɛ an ka sigi k'o wagati makɔnɔ an ka ala lajɛ a bɛna min k'an ye karamɔgɔ minnu bɛ yan ka u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada kalankɛla minnu bɛ yan n'aw ye yasiriw kalan ka dalayiluw kalan ka alikuranɛw jigin ka tila ka wurudiw kɛ n'o ye zikiriw caman ye ka aw fo ka waleɲuman dɔn n b'a fɔ aw ɲɛna khalifaw bɛ an cɛla yan mukadamuw bɛ an cɛla yan sheikhuw b'an cɛla yan u dogolen don u t'a fɛ u tɔgɔ ka fɔ mais ala ɲɛ b'u la ala ɲɛ b'u la ala ɲɛ bɛ u la mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ fɔ ameriki u ye n wele k'a fɔ n ɲɛna k'u den man kɛnɛ k'i ye duwawu k'u ye ko den in bilama k'a fisayara kosɛbɛ n'i ye ko n k'i fo k'i waleɲuman dɔn hali bi k'u mago b'i ka duwawu la donc o la an bɛɛ lajɛlen k'an sigi duwawu kɛ wagati sera duwawu bɛna kalan bɛɛ k'i tulo majɔ bɛɛ k'i bolo jɔ Batuma ni Gaku an k'a fo k'a ni kunun ani bi Batuma ni Gaku n'ale ɲɔgɔnnaw tun ka ca animateurs cɛla radio baarakɛlaw cɛla journalistes cɛla nasɔrɔla ni jamana in basigira a mɛnna a kɛra jɔnniw fɛ a kɛra karamɔgɔw fɛ aladenw fɛ a ko ni karamɔgɔw ko k'u tɛ karamɔgɔ ye ko wa k'ale yɛrɛ sɔnna karamɔgɔya ma ale bɛ kɛ karamɔgɔ ye donc ale ye karamɔgɔw ka karamɔgɔ ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Mayiga ka i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i ye koba de kɛ bi reconnaissance bɛɛ tɛ se nin de la n'i ye miliyɔn di ne ma ka miliyari di ne ma ka sanu di ne ma o tɛ ne Sɛkina Jawara sɔrɔ mais bonya bɛ n sɔrɔ ne ye kalanden min kalan Mali kɔnɔ yan a ka ca dɛ i bɛ karamɔgɔba caman dɔn yan i b'a sɔrɔ ne ye cours di a bɛɛ ma minnu bɛ réseau sanfɛ minnu bɛ wajulu la fan bɛɛ bi a ka ca dɛ mais maa min sera k'a dɔn ye o kɛra Mamadu Konate ye o de kama ne bɛna n sigi a ka kɛnɛ kan n bɛ n sigi a ka kɛnɛ kan basana a ye n bonya a ye n dɔn tɛ a ye n kanu ka tila k'a jira a kanubaw la o de kama n nana n sigi a ka kɛnɛ kan n'o sen jɛlen o bolo jɛlen don n y'o de f'a ye n ko n'a sɔrɔla Konate ne de ye bɔgɔ ta k'a da n kun ka bɔ n'a ye paquet kɔnɔ bɔgɔ ta k'a kɛ tasa kɔnɔ segi kɔnɔ ka taa biriki gosi k'a nɔɔni k'a gosi k'an karamɔgɔ ka so jɔ ni a ye k'an karamɔgɔ muso ka minɛnw ko k'o sen jɛlen o bolo jɛlen ka ɲɔ susu n y'a ɲini ala fɛ o barika min bɛ ne ma ala k'o barika kɛmɛ di a ma. o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Elhaj Sheikh Yusuf Ali Konate ale ye bilasirali kɛ kɛnɛ kan fɛn min sɔrɔla a ka bilasiralikaw na an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi allazi tajalla bi zatihi li zatihi wa tanazzaha an mujanasati makhluqatihi. Allahumma salli salataka al-kamilata ash-shamilata ala sayyidina Muhammadin Rasulillah. نور الجمال وطور الكمال ومستودع سر الجلال وأرني طلعته البهية في الهال والمعالي وعلى آله وسلم تسليما مثل ذلك ومن علي بالوصال وافتح علي فتوحات الرجال
صلاة تملأ بها خزائن السماوات والأرض نورا وتجعلها لنا وللمؤمنين والمؤمنات جميعا فرجا وسرورا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. an bɛ ala fo k'a barikada ala min ni foli ka kan ani barikada ka kan ani waleɲumandɔn ka kan masa min ka ɲi n'a ka kokɛta bɛɛ ka ɲi masa min ka ɲi ni foyi tɛ bɔ a yɔrɔ ka se jɔnw ma fo hɛrɛ masa min a ka bonya o ka bon fɔ ma a ka hinɛ o dadɔnnen tɛ a tɛ se ka jate a ye diɲɛ dan k'a ka se yira se bɛɛ b'a ye a bɛ ko bɛɛ dɔn nka muɲunen don a bɛ yafa an bɛ segin k'a barikada a ye nɛɛma minnu kɛ adamadenya ye a n'a ye nɛɛma min kɛ an silamɛw ye a n'a ye nɛɛma min kɛ an alakira kanubaw ye a n'a ye nɛɛma min kɛ maaba bonyalaw ye o nɛɛma min ni dan t'a la an b'a fo la k'a barikada ka tila ka hakɛto ɲini kɛ ale ala ye fɛ ale min n'ale de bɛ jɔn ka ko fitinin n'a belebeleba bɛɛ kalama i bɛ dogo i tɛ dogo ale la an bɛ yafa ɲini a fɛ tuguni an ka kuma fɔtaw la minnu kun man ka fɔ a n'an ka fɛn duntaw la min man ka dun a n'an ka kokɛtaw la an kun man ka min kɛ ani ale cɛla la a n'a ka jɔnw cɛla la a n'an yɛrɛkun cɛla la wa man yaghfiru zunuba illa Allah foyi tɛ se k'a bɛɛ yafa n'ale kelen tɛ o de la an bɛ yafa ɲini ale ala fɛ a ka yafa ne na o bɛɛ lajɛlen o kɔ an bɛ ala ka hinɛ da kɔnkɔ k'an tulo magɛn ni sababu la dan ye cɛ min waati min na Allah subhanahu wa ta'ala y'a kanu k'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɛ adamadenw k'a dɔn k'a fɔ tigi b'u la ala ma kuma an fɛ fiyewu f'a y'a don o kira in de da k'a k'a ɲɛfɔ a ye mun kɔsɔn ka da kan ala ka ko bɛɛ a bɛɛ ye kalan de ala bɛ fɛ ka kuma anw fɛ a kumana kira de fɛ ko k'a fɔ an ye k'e kalan walasa ne fana b'a fɛ ka kuma ala fɛ e b'a fɔ jɔnni k'a fɔ a ye a ye min don i n'a cɛ n'i ka kegun i t'o bɔ i ni ala cɛ fiyewu an bɛ nɛɛma ni kisi ɲini ala fɛ ala k'o jidi ni ciden ba i kan cɛ min na ala ma maa da mɔgɔ min bɛ ala dɔn a b'a yɛrɛ dɔn a bɛ siran ala ɲɛ a bɛ siran adamadenya gasi ɲɛ a muɲunen don a sabalilen don a sɔn ka ɲi a jogo ka ɲi a miiriya ka ɲi a hakilina ka ɲi a yecogo ka ɲi a ŋaniya ka ɲi ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma a bololabilalen don a bɛ maa sɔn a bɛ nisɔndiya ala m'o maa da min bɛ n'a fɔ alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ala dɔnnaw ko ale de ma ko mazharullah n'i bɛ fɛ ka ala ye ka n'i yɛrɛ sɛgɛn ni ala kira ye dɔrɔn a banna ale bɛ maa kari ala ka nɛɛma ni kisi ji d'a kan a n'a somɔgɔw kan a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw kan ka tila ka diɲɛ ɲini ala fɛ diɲɛ badabada dimi tɛ min kɔfɛ ni tigɛna t'a la ala k'o ji di ala kira tiɲɛ t'a b'a kan ala k'o ji di waliyu ka masakɛ kan ala k'o ji di ala ye sirifiya bonda fila a ye o dayɛlɛ k'a bɛn cɛ min ma n'o ye sultanul awliya al-qutubur rabbani al-mahbub subhani rabbul isharat al-qafiyyah wal ma'ani
abi Muhammad Sayyid Abdul Qadir Jilani Jilani Baghdad ala ko diɲɛ kelen ala ko jidi a tiɲɛtaba kelen-kelen bɛɛ kan kunu bi fo sini amina ya rabbi ka tila k'a ɲini ala fɛ nɛma ani jɛ badabada ala ko jidi waliyu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka al-imam Ahmad Rifai Abul Hasan Shazuli Ahmad Badawi Ibrahim Dasuki Umar Sahurdi Ibn Arabi Muhyiddin ani ka se an ye minnu fɔ an ma minnu fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na Sheikh Abul Abbas Ahmad Tijani a n'a tiɲɛtabaw ala ka diɲɛ jiriw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ an farala ɲɔgɔn kan su in na ka bɛn arajaba juma su fɔlɔ fana ma o min ye su kanunen ye ala jɔnw fɛ yen o min ye su hɔrɔmama ye ala jɔnw fɛ yen o su min maa t'a fɔ ala ye n ko ala ko ko ayi a fɔ dɔrɔn ala b'a kɛ n'i y'a ye ala m'a kɛ e de m'a fɔ dɔw bɛ yen ale b'a fɔ a da la ka sɔrɔ dusukun ma kuma dɔw bɛ yen ale b'a fɔ ka sɔrɔ a ma fɔ k'a k'a fɔ an bɛ ala deli ala k'an ye maaw la maa minnu ni yamaruya dir'u ma k'u ka ala deli ni ala yɛrɛ sɔnna ka dayɛlɛ u ye ala k'an fara o jamakulu la an bɛ an ka sirifukɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka barikada k'a waleɲuman dɔn cɛsiri o mun b'u la ka ɲɛsin diinɛ denmisɛnw ma walasa ko in ka segin a sigicogo kɔrɔ la an bɛ ala deli a ɲɛdɔn ko ɲuman a n'a kɛcogo ɲuman ala ka anu kala o la an ta tɛ wajibi ye an ta ye foli de ani kana kɛnɛ na bonya min bɛ sɔrɔ kɛnɛ na ani barika min bɛ sɔrɔ kɛnɛ na an yɛrɛ ka se ka dɔ sɔrɔ a la ka d'a kan alakira b'a lakale sallallahu alaihi wa sallam imamu Tirmizi ka riwaya la ko alakira ba in ko sallallahu alaihi wa sallam ma jalasa qaumun fi baytin min buyutillah yaqra'una al-Qur'ana wa yatadarasuna illa nazalat alayhim ar-rahma wa haffatuhum al-malaika ako maa si jamakulu si tɛ yen olu bɛ sigi kɛnɛ dɔ kan ka kuranɛ kalan ka ala wele ka ala deli ko fo o kɛnɛ mɛlɛkɛ miliyari ka jigin k'o kɛnɛ in entouré ala bɛ sɔrɔ k'a ka hinɛ fana jigin maa o maa bɛ kɛnɛ kan bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ ala ka hinɛ la i yɛrɛ ŋaniya o hakɛ la Abu Dawud ka riwaya la ko mɛlɛkɛw mana na u bɛ yala yala diɲɛ dugukolo fantan naani fɛ yaltamisuna hilata zikri ala jɔnw bɛ sigi yɔrɔ minnu na ka ala wele i n'a fɔ ni kɛnɛ n'a ɲɔgɔnnaw mɛlɛkɛw bɛ yala yala dɔw bɛ na yan dɔw bɛ taa fan wɛrɛ fɛ dɔw bɛ taa jamana wɛrɛ dɔw bɛ taa quartier wɛrɛ minnu ye yan ye olu bɛ mɛlɛkɛtɔw wele halummu ila hajatikum aw jiginna kun min kama aw bɛ yɔrɔ min na u tɛ yen a ye na quartier na yan Konate ka da la u sigilen bɛ u bɛ ala wele n'o kɛra ko mɛlɛkɛw bɛ na ɲɔgɔn kɔn kɛnɛ na o mana kɛ ka ban mɛlɛkɛw t'u kɔ don fiyewu ko fo kɛnɛ maa laban ka taa n'o kɛra mɛlɛkɛw bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ o ye ka contrat kɛ faamaw ka faama ye n'a fɔra k'u bɛ yɛlɛ o kɔrɔ tɛ ko ala bɛ sanfɛ dɛ u bɛ yɛlɛ o kɔrɔ tɛ ko ala bɛ sanfɛ misali la an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la e bɛ se k'i denmisɛnnin teri dɔ ye i b'a fɔ ko bi ko karisa bɛ sanfɛ karisa kɔni karisa n'anw tɛ garabi kelen bilen sisan ale ye sanfɛ mɔgɔ de o kɔrɔ de k'a bɛ so sanfɛ yan n'o tɛ kelen o tuma na ala k'a faamuya d'an ma ko mɛlɛkɛw bɛna contrat kɛ ala ye a taara ci min a kɛnɛ de u b'a fɔ ala an taara yan wa anta a'lam bihi minna e b'a dɔn ka sago anw kan
nga an nana ni quartier na an nana ni sigida la an nana sɔrɔ i ka jɔn dɔw bɛ yen o bɛ kɛ e ala wele o bɛ kɛ e ala deli o bɛ k'u dama kasi e ala la ala bɔ a fɔ mɛlɛkɛw ye u ka ɲini fɛn ye mun kelen de ni ala fɛ o bɛ ka diɲɛ hɛrɛ ɲini jɔnni bɛ yan min mago tɛ hɛrɛ la o bɛ kɛ e ala ka yafa ɲini jɔnni bɛ yan k'o ma deli ka ko dɔ kɛ ala la k'i b'a fɛ ala k'i yafa o jigi bɛ e ka hinɛ kan n'o kɛra ala bɛ sɔrɔ ka mɛlɛkɛw ɲininka u bɛ ka sira mun kelen ye insécurité b'u ka jamana kan u bɛ ka siran gɛlɛya bɛ yen u bɛ ka siran banbaci wale mɔgɔw fana nanen don bi an kan ko diyagoya silamɛya k'a sɔrɔ ala m'a fɔ kira m'a fɔ o bɛ ka siran o ɲɛ o bɛɛ kɔfɛ tuguni o bɛ ka siran mun ye o ye diɲɛ ta ye lahara ta ka jugu ka tɛmɛ o kan bɛɛ lajɛlen mɔgɔ si tɛ yan min tɛ sira tasuma ye ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ye o bɛ ka hɛrɛ min jigiya n'o hɛrɛ kɔdan ye alijinɛ donni ye est ce que o ye alijinɛ ye o ɲɛ la wa jɔnni bɛ yan k'o ye alijinɛ ye mɛlɛkɛw b'a fɔ ko ayi ala b'a fɔ n'o y'a sɔrɔ u tun y'a ye dun k'u kun n'u si tɔ bɛɛ kɛ e ala wele la u n'u si tɔ bɛɛ kɛ dabakasi la o bɛ ka siran min ye n'o ye tasuma ye o de la k'a ye wa n'u kun y'a ye dun k'u n'u si tɔ bɛɛ kɛ yafa deli la ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ye izhabu fa inni kad gafartu lahu a ye taa mɔgɔ mɔgɔ bɛɛ kɛnɛ in kan ni ala yafara bɛɛ ma u bɛ fɛn fɛn ɲini ɲa bɛɛ k'u ye n'o kɛra mɛlɛkɛw b'a fɔ ala ye ala e ko i yafara bɛɛ ma i ye bɛɛ mago d'a ma caméraman minnu tun bɛ yen olu ma na ala ko la dɛ olu nana de u ka se k'a ta k'a bila réseau sanfɛ walima dɔ wɛrɛ fana bɛ yan min bɛ tobili la o ma na ala ko la dɛ o bɛ tobili kɛ wari de la walima dɔ yɛrɛ bɛ yen o ma na ala ko la dɛ o ka patron de ko k'a ka mobili boli ka n'a bila ale nakun y'o de walima dɔ yɛrɛ bɛ yen o ta tɛ nin si ale tɛmɛtɔ la dɔrɔn a ka samara nunjuru tigɛra ka bɛn n'a ye a y'i jɔ kɛrɛfɛ sani samara bɛ na ala b'a fɔ aw ta ye ko wɛrɛ ne de ko yafaraw bɛɛ ma fa innahum qawmun la yashqa bihim jalis a ko ka d'a kan ala welelaw ye maa ye maa o maa ni gɛrɛl'u la seconde kɔnɔna na i tɛ kunnagoya bilen n balimakɛ hali ni parfum kasa b'e fɛ min bɛ sigi kɛrɛfɛ o b'a suma sɔrɔ ni ala ko suma b'i fɛ mɔgɔ min b'i kɛrɛfɛ o kan ka dɔ sɔrɔ a la an bɛ ala deli jigiya min n'o b'an na n'o de ye kelen kelen bɛɛ se yan bɔɔrɔw ka ca mɔgɔw bɔɔrɔ tɛ kelen bɛɛ ni nakun fana don nka ala b'a bɛɛ kalama a tɛ caya ale ala de ma allazi la yushghiluhu sam'u an sam k'a fɔ an bɛ ka kuma ala fɛ an bɛ k'a wele yan o t'a to a k'a fɔ segukaw ye k'aw k'a jɔ n ka tila bamakɔkaw ta la a b'a bɛɛ mɛn a b'a bɛɛ mɛn ko tɛ caya ale dɔrɔn de ma o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Ustazul Fadil Mohamed Bashir Haidara ale ye bilasirali kɛ taa min sɔrɔla a ka laseliw la an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ ciba kun ye fonisire ye an ka bakhiliya dabila ciba kun tilennen don an ka jɛngɛnenya an k'a to yen jamana in kɔnɔna siga foyi tɛ min na mɔgɔw ka to kɔfɛ foyi ma kɛ bi ni jogojuguya tɛ sira bɛɛ fɛ cɛ dogolen bɛɛ ɲɛ b'i yɛrɛ la n'an tilenna gɛlɛya fɛn o fɛn n'a bɛ adamaden kan foyi tɛ se k'a wuli ka bɔ yen ni duwawu tɛ o duwawu i bɛ jɔn wele i bɛ ala de wele ala b'a fɔ yɔrɔ dɔ la وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا c'est-à-dire ni ala kumana kuma bɛɛ ti kɔrɔ ni jɛ jala ye sika foyi t'a la Haidara ni kuranɛ bɛ kuma i fɛ kuranɛ mot dɔw bɛ yen arabukan jala mɛnni b'a to i b'o kɔrɔ dɔn Allahu akbar ya bani mais aya dɔw bɛ kuranɛ kɔrɔ arabukan t'a to k'i b'o kɔrɔ dɔn Allahu akbar ala y'o de fɔ a ko aya dɔw bɛ yen olu ti dɔnni larabukan jala ye Allahu akbar ale de ye kuranɛ jigi ka kuranɛ di Muhammad ma minhu ayatun
muhkamatun hunna umul kitab Allahu akbar wa ukharu mutashabihat Allahu akbar awde tadu fa amma allazina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu Allahu akbar ابتغاء الفتنة حيدرا وابتغاء تعويله الله أكبر وما يعلم تعويله إلا الله والراسخون في العلم حيدرا الله أكبر c'est-à-dire نيارو كرامو hali problème min baby bɛɛ de b'a essayer كوسبه tubabu b'a fɔ ko chacun essaie de tirer les draps vers son côté respectif أيوة c'est-à-dire ni aya dɔ fɔra dɔ b'a ka kɔrɔ fɔ كوسبه dɔ fana b'a fɔ k'ale ma sɔn o ma الله أكبر a kana bali la n filɛ k'o kuranɛ de fɔ Kosɛbɛ. o kuranɛ aya ala y'o fɔ ka tɛmɛ الله أكبر k'u b'a dabɔ jumɛn kama ibtiga alfitna wa ibtiga ta'wilihi Allah. u b'a dabɔ de ka se ka perturbation kɛ kɔ ka diɲɛ ɲagami ala dun ko ko wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah حيدرا ala de b'a dɔn kuranɛ yɛrɛ kɔrɔ ye سيكا min ye فويتالا anw ka faamuya la warasikhuna fil ilmi Allah. ala bi cɛ dɔw fana bila minnu se sabatilen don dɔnni kɔnɔ Kosɛbɛ. olu fana bɛ se ka kuranɛ حيدرا kɔrɔ ايو دوي kuma ko tɛ kuma kɔrɔ de ko سيكا don فويتالا حيدرا an ka gɛlɛya ninnu jogojuguya de bɛ k'a se an ma الله أكبر أفو kuranɛ ye min fɔ كوسبه wa an law istaqamu ala tariqa ni aw y'a tile ka sira tilennen minɛ أيوة la asqaynahum ma'an أيوة ghadaqa الله أكبر n حيدرا bɛ ji jigin aw kan ji min bɛ nafa ɲɛ aw ye الله أكبر ji dɔrɔn tɛ o de la n k'i ma ni kuranɛ kumana Ayiwa. e bɛ min faamu ya arabukan jɛma la a ti dan o dɔrɔn ma دنبا حيدرا n'aw y'a tile n bɛ ji jigin aw kan ji dɔrɔn tɛ o hali fitinɛ min filɛ an bolo yan sisan أيوة a kɛra sugu fasugu o fasugu ye كوسبه a fitinɛ ma dama ni mɔgɔw ma u tile كوسبه mɔgɔw ti bɔ fitinɛ kɔnɔ الله أكبر diɲɛ ti lafiya fiyewu fo diɲɛ denw yɛrɛ k'u tile الله أكبر ala ko a ti foyi bɔ an kan Ayiwa. fo an yɛrɛ ka o fɛn in k'a laɲini fɔlɔ ko ala k'a wuli ka bɔ an kan الله أكبر حيدرا ala an bɛna duwawu minnu k'a la mɔgɔ dan tɛ hali duwawu ko yɛrɛ la كوسبه o de la n b'a fɔ kuma bɛɛ آها ko annasu ya'buduna allaha ala harfin الله أكبر mɔgɔw bɛ ka ala bato siga de kan أيوة n'o tɛ ni siga tɛ ciba manto 40 cɛ 40 o ti sɔrɔ kɛnɛ si kan ka ala wele kungo dɔ la fo ala k'o jaabi الله أكبر حيدرا mɛ a bɛ jaabi cogo di أيوة جنقال قال ciba ko sallallahu alaihi wa sallam ko n'aw ko ala yɛrɛ wele fɔlɔ udu'ullaha أيوة wa antum muqinuna bil ijaba الله أكبر a k'a sɔrɔ e yɛrɛ ti a la certitude totale k'a fɔ n bɛ ala wele sisan c'est automatique a bɛ jaabi sisan mɛ e yɛrɛ dalen tɛ ala la fɔlɔ أيوة o de la duwawu ti jaabi n'o tɛ an bɛ duwawu la et puis yan ye duwawu kɛ kɛnɛ dɔ de الله أكبر a Cheikhul Fadil Muhammad Konate a bɛ nin ɲɔgɔn minnu sigi كوسبه siga foyi ti min na ni condition dafara an ti wuli ka bɔ yan fiyewu fo ka taa sɔrɔ ale y'an ka duwawu jaabi الله أكبر الله كجاب mais on dit bien ni condition dafara condition ye jumɛn de أيوة حيدرا duwawu ka dɛsɛ ka jaabi adamaden bolo n y'a fɔ n bɛ segin a kan الله kuranɛ ye min fɔ i karamɔgɔ ye min fɔ ne ko t'o ma الله أكبر وته ala ye min fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ كوسبه duwawu jaabili la condition fila آها n'o fila dafara أيوة duwawu o duwawu la o duwawu bɛ jaabi الله أكبر حيدرا an kɔni b'i ka tile a la أيوة bɛɛ b'i si a la كوسبه i ma ni dugu yɛrɛ jɛra n'i taara i fa fo ubiyɛn n'i taara musokɔrɔba dɔw fo hali kare kɔnɔ أبانا u bɛ duwawu modɛli yɛrɛ dɔ k'i ye آها k'a ye k'o ti ka jaabi walahi a b'i kamana guwan الله أكبر حيدرا mais duwawu min don tiɲɛ tɛ quoi الله a b'a da de la a t'a kɔnɔ ale t'a mɔgɔ ye a fɔba t'ale ye الله أكبر nin dɔrɔn de don n'o tɛ duwawu min bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan o bɛ kɛ yɔrɔ la سيكا فويتالا sɔgɔmada fɛ e ka taa cɛkɔrɔba dɔ fo kare kɔnɔ i fa ko tɛ dɛ kare jala kɔnɔ ou bien musokɔrɔba dɔ كوسبه u bi duwawu dɔw k'i ye kaba ala k'i da i ma deli k'a mɛn الله أكبر حيدرا nka si ti jaabi parce que tiɲɛ tɛ o a b'i da de la a ti dusukun na أفو حيدرا
o de la ngo hali duwawu kala nu an ka kɛ wurudi an ka kuranɛ yɛrɛ to yen parce que kuranɛ bɛ ka mɔgɔw danga quoi Allahu akbar ya a bɛ bari ka mɔgɔw danga awala wala kiba y'o de fɔ siyaku dɔ bɛ yen a b'a fɔ ruba qari'in lil qur'ani wal qur'anu yal'anu haydara kiba de ko ten sallallahu alaihi wa sallam ko kuranɛ kalanbaga joli joli bɛ yen kuranɛ yɛrɛ de bɛ tila ka kɛ contre attaque ye k'e daga wa a b'o cogo la dɛ kuranɛ dɔrɔn tɛ dɛ duwawu kɛbaga joli joli de bɛ yen e ka duwawu in ti kɛ foyi ye ni danga tɛ i yɛrɛ ma n'i bɛ k'a kɛ mɔgɔ min parce que shurutu ma tawfiru condition ma fara ɲɔgɔn kan critère ma dafa ala ko cogo di ala ko muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuranɛ kɔnɔ muhammad n'u y'i ɲininka ne na a f'u ye ne ka surun jɔn na o kɔfɛ ujibu da'wata da'i iza da'ani certes ko ni min ye n wele n b'o jaabi nka weleli tubabu ko c'est conditionnel a y'a bila conditionnel n'i ye n wele n b'i jaabi mais mun b'a to n b'i jaabi a kuma bɛ yan de o a ko falyu'minu bi walyastajibu li a banna kuranɛ ye min fɔ duwawu jaabili la ni fila de don karamɔgɔkɛ est ce que e dan bɛ ala la wa o y'a fɔlɔ ye e ye mun to yen ala kama a banna ni fila dɔrɔn est ce que i dan bɛ ala la karamɔgɔkɛ bɛɛ dan bɛ fɛn kelen de la bi o ye mun ye dɔrɔn k'an bɛ sa nka min bɛ saya kɔfɛ dɔ k'i bolo kɔrɔta k'i dan b'o la ni e dan b'o la o de b'a to i ti mɔgɔ si kɔrɔfɔ n'i dalen don a la ko sini n'i sara i ye min kɛ k'i b'o tɔnɔ sɔrɔ i n'a fɔ kuranɛ y'a f'i ye cogo min wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura wa anna sa'yahu sawfa yura maa si de dan tɛ nin yɔrɔ in de la ɔhɔ saya bɛɛ dan b'o la mun y'i da o la parce que i fa tɛ i mɔkɛ ten o de ye bɛɛ da o la nka min bɛ saya kɔfɛ parce que i ma se ye k'o ye quoi donc mɔgɔ si dalen don o la tiɲɛni bɛɛ ye nin dɔrɔn de ye maa si dan tɛ saya kɔfɛ ko la n'a fɔra mɔgɔ si dan t'a la que les gens m'excusent du terme o ye kuma n'a fɔ cogo de fɛn o fɛn ni fanba tiɲɛna o bɛ fɔ k'o tɛ yen quoi majorité mana sɔrɔ dɔrɔn o de ye essentiel ye mɔgɔ yɛrɛ de b'a lajɛ mɔgɔ i b'i yɛrɛ fɛsɛ fɔlɔ yanni ala ka fɛsɛ yanni o ka se ayiwa i yɛrɛ ma duwawu jaabi condition la ko e yɛrɛ est ce que e dan bɛ ala la est ce que i dan bɛ ala la jama cɛla ko tɛ dɛ e fɛrɛlen nka cɛ e fɛrɛlen sisan mun bɛ ni ala cɛ e sɔnna ka mun to ye ala kama e ye mun dan sigi i ni ala cɛ a tɛ yen o a tɛ yen bɛɛ ta ye kɛnɛmako de ye dɔrɔn mɔgɔw ɲɛna ko mɔgɔw ɲɛna silamɛya o la an ka duwawu ti ka minɛ n'o tɛ ko falyu'minu bi a ye da ne ala la walyastajibu li a ye fɛn dɔ to yen ne yɛrɛ kama i ye mun do ye ala kama ni ne ɲinina o n y'a fɔ n bɛ segin a kan ayiwa ne ye mɔgɔ dɔ ye a ko ale ba musow de kan ka nin lamɛn quoi a bɛ digi musow la mais muso a ye nin lamɛn n ye cɛ dɔ ye cɛ in ko ale ba ko a ma ko n'i kamana ganna dɔrɔn t'a fɔ ala ye i k'i bolo kɔrɔta i b'a fɔ ala ye ko ne ba ye n ci ma kana taa maa si nɔfɛ k'a fɔ ala ye dɔrɔn i bolo kɔrɔta ko n ba ye n ci ma nka dalu b'a bolo a ba y'a caman jumɛn de don muso de ko a denkɛ ma n'i kamana ganna kana hali seliji ta dɔrɔn hali ni seliji t'i la a ka ɲi i bolo fila kɔrɔta i k'i ɲɛsin ala ma i k'i dusukun sabati i k'a fɔ ala ye ko ala ne ba ko k'a ye n bila ka na ko problème nin bɛ yen k'a dilan
dalu kelen de bi musokɔrɔba in bolo a ko denkɛ ma ko fɛn dɔ de bɛ ne ni Ala cɛ o ye jumɛn ye e fa la min qablu wala min ba'du e fa kɔfɛ mɔgɔ de t'a la ka dugukolo sanfɛ min de la ka maga ne fari la ka se ma tɛ dɛ ka maga n fari la ida serama o tulo b'a la dɛ kuranɛ kɔnɔ o kɛlen ka nkalon ta ka da an ba Mariyama la ko a ye Nabila Isa sɔrɔ ko kɛnɛma den don a b'u da tan da mais kuranɛ ye mun fɔ kuranɛ ye mun fɔ kuranɛ ko Mariyama ko la ale ma den sɔrɔ kɛnɛma ko cɛ ma deli ka maga ni fari la walam aku baghiya ko tafe fana muso ka hakɛ to k'a ma deli ka dayɛlɛ Allahu akbar o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ka malimatu n'o de Seyida Aisha Dabitaw ale ye dakurunya 2 laseli kɛ fɛn min sɔrɔla a ka laseli la an ka jɛ an k'olu seereya kɛrɛnkɛrɛnnenya la a Sheikh Alhaji Sekina Jawara waliyullah a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ su in na an bɛ alakira ko de la sallallahu alaihi wa alihi wa sallam setigi Ala yɛrɛ bɛ baara kɛ cɛ min ye kuranɛ kɔnɔ ɲimi mɛn karamɔgɔw da ma aya ye a la aya min ni setigi Ala bɛ baara kɛ danfɛn ye min bɛ kuma o kan funa kɛra Aminata den ni Abdullahi den ni setigi Ala b'a fɔ an ye inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ni wasara kira ye bonya ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni wasara Allah subhanahu wa ta'ala kira kanu min bi a yɛrɛ yɔrɔ a bonya min bi a yɛrɛ yɔrɔ a daraja min bi a yɛrɛ yɔrɔ ni wasara u ye dalilu ye ka su na kɛnɛ bonya min bi a kɔnɔ k'a dɔn k'a nafa k'o dɔn k'a kanu kana o kɛnɛ kan an y'o sɔrɔ ni a Sheikh Alhaji Muhamadu Konate n'o tɛ san caman Rajaba juma su fɔlɔ a bɛ tɛmɛ kan an t'a dɔn ko don min yɛrɛ don k'a dɔn k'a fɔ ko nin don ye donba de ye n yɛrɛ dara cɛ min kama Muhammadul Mustafa Ala bi baara kɛ cɛ kelen min ye Ala ko cɛ min ma hadisul qudusi kɔnɔ lawla Muhammadin ma khalaqtu dunya wal akhirah wa ma fiha a ko ni Muhammadu tun tɛ ne Ala ti diɲɛ danti laharadaw n'u kɔnɔna fɛnw sanfara wolonwula tun tɛ yen ni Ahmad al-Bashiru tɛ dugufara tɛ yen ni Ahmad al-Bashiru tɛ su tɛ yen ni Muhammadul Mustafa tɛ tile tɛ yen ni Muhammadul Mustafa tɛ sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ale nɔrɔ ka sabati an ba aminana k'o kɛra su na de Konate Ala k'i sara e min ye anw bɔ nin su belebeleba in kalama n'i y'a mɛn mawludu ko dɔ de kɔnna mawludu ɲɛ ka se k'o dɔn an y'o dɔn ni a Sheikh Muhamadu Konate de ye dante kira min na sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akramu inna Allahi min kulli karimin Ala ye fɛn fɛn bonya a ye Muhamadu bonya ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan wa ahabbahu min kulli habibin a ye fɛn fɛn kanu a ye Aminata den Abdullahi den kanu ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan ka kisa kelen fɔ ka bɔ kuma kɔnɔ o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen kuranɛ duwawu kalanna fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والأرض ولطفت بالعجنة في بدون أمهاتها ألطف بنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين اللهم انصر بفضلك سلطاننا وأهلك الكفرة أعداءنا وآمنا في أوداننا وول أمورنا خيارنا
ولا تول أمورنا شرارنا ورفع مقدك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. baara mina na kunche na an karamɔgɔ Elhaji Sheikh Mamadu Konate Fayda Morike n'ale ka foli ni duwawu donye ani laɲini min yɛrɛ y'a a bila kɛnɛ in sigili la a y'i da don la k'o walawala fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Bon, alhamdulillah an bi fɔlɔ ka ala fo ka barikada ala min ye an da ka an kɛ maliyɛn ye ka an bange Mali kɔnɔ yan an bi ala fo o la ka a barikada o la ka ala waleɲuman dɔ fana ala min sɔnna ka kaloba in don an garijɛgɛ la ni o de ye arajaba ye ala ye kalo da ka kɛ kalo 12 mais a ko kira ma ko kalo min ye ale yɛrɛ ka kalo ye o de ye arajaba kalo ye a ko arajaba kalo ye ale ala ka kalo ye arajaba la a tilara k'a fɔ ne ala ye cɛ min kanu ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan n b'a sanayɛlɛ o sanayɛlɛ kɛra arajaba kalo fana na ka tila ka ala kira ba garijɛgɛ la n'o ye arajaba kalo juma su fɔlɔ ye donc nin bonya ninnu b'a jira an na k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ala ka kalo ye arajaba ye fɔlɔ a ye kira ba garijɛgɛ la filanan kira ka sanayɛlɛ kɛra la o kɔfɛ sun ni seli dira sun a tɔgɔ ye di seli dira ala kira ma o arajaba kalo fana na n'o ye kira ka sanayɛlɛ ye a tile 27 donc olu b'a jira an na k'a fɔ ala ka kalo don mais a juma su fɔlɔ n'o de ye an ye ɲɔgɔnna jɛrɛ kɛ o la n'o de ye su in na ye a dugawu ti bin sanfara fɔlɔ bi dayɛlɛ filanan bi dayɛlɛ fɔ sanfara 7 ala yɛrɛ de bɛ mɔgɔw wele hami bi jɔnni na i k'a ɲini ne ala fɛ k'i ka dugawu jaabi bon o de ye arajaba kalo juma su fɔlɔ ye n'o de bi bɛ ala kira ba garijɛgɛ don ma donc a don kabini alamisa lansara ala ye janɛmɛ da sɔgɔ ka alijinɛ dayɛlɛ bon an y'a jira k'a fɔ hakilina min ye an bila la an ka jamana bi yɔrɔ min na bi ni dugawu tɛ Mali dama tɛ ni dugawu tɛ diɲɛ yɛrɛ de ti bɔ dingɛ kɔnɔ maaba minnu tɛmɛna n'olu ye ala deli ni ala y'olu mago ɲɛ donc pour que an fana ka jamana ka basigi f'an ka jɛrɛw de kɛ ka ala wele a wele tumaw la a n'a wele yɔrɔw la a n'a wele wagatiw la donc su in na ye o donba dɔ de ye n'o ye arajaba kalo juma su fɔlɔ ye o de la an ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka ala deli k'a la damakasi min bɛ an na k'o jira ala la an ka jamana ko la jamana bɛ se ka basigi cogo min na a ye si jamana yɛrɛ bɛɛ sa diɲɛ bɛɛ bɛ se ka basigi cogo min su in na sigi kun y'o ye ala sago i bonya b'a la bon an bi fɔlɔ ka ala fo ala min sɔnna ka an ni kɛnɛya ka tila ka limaniya di an ma k'an sigi a kɛnɛ kan ka tila ka nabagaw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔw bɔra yɔrɔ caman na ka na bɛɛ y'i seko kɛ ala kira tɔgɔ la an ye min ɲini ala fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ko o jaabi ka tila ka jamanaden ɲuman bɛɛ fo i b'a ye fini min filɛ an kana nin ye n'o ye an yɛrɛ ka jamana darapo ye jamanaden dɔ de ye nin di an ma kɛnɛ kan ni i sira ka kasi mɔgɔ ye ni dugu jɛra n'a ko mun ye ɲɛ bilen a mi waleɲuman dɔn an ka nin dugawu kun ye jamana ka basigi ye ni jamanaden yɛrɛ dɔ sɔrɔla ka jamana darapo bila an kana vraiment folikan min bɛ an bolo dɔrɔn o de ye bɛɛ ni ce ala ka bɛɛ sara mais nin kɛnɛ nasɔn ninnu an ka to ka ninnu sigi k'an dama kasi a bɛ jamanadenw kanu don ɲɔgɔn na a bɛ jamana fana basigi jatigɛ banbali min fana bɛ yen fana a b'o ban an bɛ hɛrɛ min fana ɲini ala fɛ o bi sɔrɔ donc folikan min bɛ an bolo an b'o bɛɛ fɔ k'o bɛɛ wale ɲuman dɔn surtout an bɛ waati min na n'o ye 31 ye 2025 o bɛna taa sisan 2026 an b'a ɲini ala fɛ kɛlɛ minnu tun bɛ an fɛ yan ni tɔɔrɔ minnu bɛ an fɛ yan 2026 nalen ala k'aw kɛ o bɛɛ bannen ye ala ka an sago d'a ma. Abaden Sherifila TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni wale ɲuman dɔn o ye aw de ta ye aw minnu sɔgɔlen don Sherifila TV la wagati bɛɛ lajɛlen na nin kun y'an ye Bamako yɔrɔjanbugu la an karamɔgɔ Elhaji Sheikh Mamadu Konate ale ye wajuli kɛnɛ belebele min sigi ka sanga ni arajaba juma su fɔlɔ ye nin tun y'an ye o kɛnɛ kan an b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ kuranɛ min kalanna ala k'a minɛ duwawu minnu donna ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ kumakan sanuman minnu fɔra ala k'an kɛ jɔn kunnandi ka kumakan ninnu waleya ala kun y'aw garisɛ don min na o de ni an b'a fɔ ala ka sigida wɛrɛ yirana salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh shukran lakum. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'ala ka tiɲɛ dɛmɛ.
tiya wilila tiya wilila saraka jugu bɔ mori tiya wilila ne ko tiya wilila dabali jugu kɛ mori